An ka jamana ɲɛmaa El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a bɛ Alimaɲw ka jamana kan. Nin bɛna kɛ a siɲɛ 2nan ye sa ɲɔgɔnnajɛrɛ a parti politikiw ani ministre min ɲɛsilen don an ka jamana kɔnɔna koɲɛ ma. O ni kunnafoni wɛrɛw olu de bɛna kɛ kunnafoniw ye an bɛna minnu lase aw ma bi Rajab makɔnɔ tile 3 hijira san 1440 don. Tele ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Tɛgɛdiɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Alimaɲw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔsɔn an ka jamana ɲɛmaa El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ani Alimaɲw ka chancelière ni ale tɔgɔ de ye ko Angela Merkel u kɔni ye ɲɔgɔn ye juma don n'o ye février kalo tile 8 ye u ka faaba kɔnɔ n'o ye Berlin ye. Nin ɲɔgɔn in senfɛ jamana ɲɛmaa filaw kumana fɛn min kan tɛgɛdiɲɔgɔnma min bɛ an ka jamana ni Alimaɲw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasiw ka hukumu kɔnɔ ani u bɛ dɛmɛ min kɛ ka taa an ka jamana baaradaw ma ani u bɛ dɛmɛ min kɛ walasa an ka nafasɔrɔ siraw u bɛ se ka lakana cogoya min na ka a jidi. Amidu Amadu Ɲamele ye a ɲɛfɔ an ɲɛna bamanankan na an ka jɛ ko o lamɛn. Jamana ɲɛmɔgɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ni a nɔfɛ jama caman kulu kɔni kelen don k'i kunda Alimaɲ jamana kan. Tagama min yɛrɛ ni a bɛ taa tile 3 tile 4 bɔɲɔgɔnko la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ka tagama in ka taa Alimaɲ jamana kan. A kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa teriya sira min kɔni bɛ anw ni Alimaɲ jamana ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ tɔ bɛ se ka sinsin. I n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na Alimaɲ kɔni ye Mali teri jamana ye kabiri an yɛrɛ bɛ an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta san min na san 1960 nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma san 1960 kabiri o wagati ka na bila an bɛ don min komi bi Alimaɲ jamana kɔni dɛmɛ caman bɛ yen nɔ u ye min ta k'o di an yɛrɛ ka jamana ma walasa o teriya sira in yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na o de y'a to El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye tagama kɛ ka taa Alimaɲ jamana kan. Kunungo juma n'o bɛnna février kalo yɛrɛ tile 8 ma Alimaɲ yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba n'a bɛ fɔ o ma ko premier ministre jamana dɔw kan n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Angela Merkel ale kɔni Ibrahim Boubacar Keita simla ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye kumaɲɔgɔnya ninnu ta k'a lajɛ a kɔni fanbaw bɛɛ lajɛlen nana boli ɲɛtaga o yɛrɛ bɛ se ka sabati k'o di an ka jamana ma cogo min na u bɛ dɛmɛ minnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o yɛrɛ dɛmɛ bɛ se ka to senna cogo min na. Alimaɲ marabolo ɲɛmɔgɔba ye n'a bɛ fɔ o ma ko chancelière ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Angela Merkel a ka kumaw fanba nana boli nin de kan. An bɛ ladɔnniya k'a fɔ nin sigi kɛnɛ kan ministre min yɛrɛ sigilen don an ka kɛlɛkɛcɛw ka taa se kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ale tun bɛ a kɛnɛ kan n'ale yɛrɛ ministre ye Cɛmɔgɔ Sankare ka taa se ministre min sigilen don an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na Dr Boubou Cissé ale yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se ministre wɛrɛw ma minnu yɛrɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna na walasa yiriwa yɛrɛ bɛ se ka boloda cogo min na. Halisa nin sigi kɛnɛ kan Alimaɲkaw kɔni da nana don a la fɛn min ye u ka kɛlɛkɛcɛw ye n'u bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min komi bi dɔ bɛ se ka fara olu ka baaraw fanga kan cogo min na da nana don nin bɛɛ lajɛlen na. Wa ni ye Alimaɲ jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ u ka sɔrɔdasi dɔw kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna na minnu kɔni bɛ k'an ka kɛlɛkɛcɛw dege walasa kɛlɛ yɛrɛ ɲuman u bɛ se k'u boloda cogo min na ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna to sen na. O kɔfɛ Alimaɲ jamana nana jira k'a fɔ lakana kɔni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye bɛn ani kolosuma malidenw yɛrɛ bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na da kɔni nana don ni sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ni maa min ye jateminɛ kɛ nin wagati laban ninnu na malidenw kɔni bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'i kunda l'Europe yɛrɛ gun sanfɛ Alimaɲkaw da nana don nin bɛɛ lajɛlen na walasa bɛn yɛrɛ bɛ se ka kɛ kuma kelen kan tungarankew ka lahalaya la. O kɔfɛ ni ye an ka jamana ta k'a lajɛ cɛncɛn fuga bɛ jamana 5 min kan n'a bɛ fɔ o ma ko G5 Sahel ni an yɛrɛ ka jamana bɛ i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na walasa lakana ka se ka sabati. Alimaɲ jamana kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛn'u bolo bila o dufa la ka sɛfɛwari miliyari caman ta ka di walasa o baara in yɛrɛ na se ka taa ɲɛ cogo min na ka taa se hali an ka jamana yɛrɛ sɛnɛko ma Alimaɲ jamana kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ kɔni nati walasa an ka sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na ka taa se waleyaw ma ni u yɛrɛ bɛ se ka u ciyoko an ka jamana kɔnɔna na walasa baaraw yɛrɛ bɛ se ka ɲini ka di an ka denmisɛnw yɛrɛ ma cogo min na ni a bɛ fɔ o ma ko investissement Alimaɲ jamana kɔni kelen don ka ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen boloda ka ɲɛsin an ka jamana ma. O b'a jira k'a fɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita kɔni ye tagama min kɛ ka taa Alimaɲ jamana kan don n'a nataw la an bɛ se k'an sigi k'a fɔ a bɛ se ka wolo hɛrɛ la ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ ma. Fɛn minnu mana bɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka tagama in na ka taa Alimaɲ jamana kan don n'a nataw la an bɛ n'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah.
sigikafɔ ani tɛgɛdiɲɔgɔnma min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye kalataw kɔni sigidon masigiw hukumu kɔsɔ ye. O de hukumu kɔsɔ o ɲɔgɔnnajɛrɛ in a sigira a sen kan walasa kalata min ni an b'a fɔ a ma ko referendum ani kalata min ni olu tugulen don a la. O de hukumu kɔsɔ sigikafɔ kɔni o kɛra. Nin kɛra a siɲɛ filanan ye saa kɔnɔna na. Ministre min n'ale ɲɛsilen don an ka jamana kɔnɔna koɲɛ ani an ka marabolow ma. A kɛra ministre ɲɛna fana, ministre min n'ale bɛ bɛn ani tɛgɛdiɲɔgɔnma sabati an ka jamana kɔnɔ n'o ye Lasina Buhare ye. Amadu Ɲanbele a ye o kuma fana sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna. An ka jɛ k'a lajɛ. Ministre so min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na, mara yɛrɛ cɛmabɔli ka taa se kalafili yɛrɛ labɛnni ma anw ka jamana kɔnɔna na. Sigi kɔni kɛra yen nɔ, sigi min bɛ tali kɛ walasa kalafili yɛrɛ min bolodalen don anw ka jamana ka san 2019 o kalafiliw yɛrɛ bɛ se ka labɛn cogo min na. Wele kɔni tun bilalen don parti politique tɔn caman ma walasa u yɛrɛ bɛ se ka taa nin sigi kɛnɛ kan cogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ministre min yɛrɛ sigilen don walasa mara yɛrɛ bɛ se ka cɛmabɔ ka ɲɛ cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se kalafili yɛrɛ labɛnni ma. Ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Ag Erlaf. Kɛnɛ in kan ministre wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Lasine Buhare. Ni ale yɛrɛ ɲɛsilen don walasa malidenw bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na. Wa kolosuma ani basigi yɛrɛ bɛna anw ka jamana kɔnɔna na. Ale fɛnɛ tun bɛ a sigi kɛnɛ kan. Nin baara min bilalen filɛ sen kan ni a bɛ fɔ o ma ko cadre de concertation nationale. O de ye politikimaw yɛrɛ u yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na walasa kalafili minnu yɛrɛ bolodalen don anw ka jamana kɔnɔ san 2019 n'o ye wasaden kalata ye ka taa se kalafili yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma. O labɛnko ɲuman o bɛ se ka sabati cogo min na. Denw bɛ se ka suganti ka denw boloda a ko la cogo min na. Sigi in bɛɛ lajɛlen bolila ninnu de kan. Hali ni y'a sɔrɔ nin sigi in kɔni u kɔni ye da de sɔrɔ o da la walasa kunnafonidila kana se ka don cogo si la. Nansaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko huis clos. Nin dunduguma ɲɔgɔnye in kɔni bannen kɔfɛ maa dɔ kɔni damasiyɛn ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye k'a fɔ fɛn min ye fanga senamatɔn olu kɔni maaw tun tɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan n'a bɛ fɔ o ma ko cadre de concertation nationale. Hali ni y'a sɔrɔ pereperelatigɛ kɔni ma di o kun jɔnjɔn na. Bari i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ suganti kelen anw ka jamana kɔnɔna na Sumahila Sise ni ale yɛrɛ fanga senamatɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye. Ale kɔni tun y'a jira k'a fɔ Elayi Ibrahim Bokar Keyita jɔyɔrɔ man golo fa cogo si la. Ale kɔni tɛna sɔn a ma cogo si la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ don. O kuma min ni o kɔni tun fɔra Sumahila Sise fɛ halisa a b'o dankun kelen na wa? O de y'a to u ma ye nin sigi kɛnɛ kan wa? O ɲininkali kɔni gulonnen bɛ ka to. Halisa duduguma kumaw la a yirala k'a fɔ nin sigi kɛnɛ kan laɲini kɔni kɛra fɛn min ye parti politique tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko RPDM ni a yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye Dr Cheikh Modibo Jara ye k'a fɔ ale kɔni ka kulu o bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ nin jɛkulu kɔnɔna na cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko cadre de concertation nationale. Bari ni ye Cheikh Modibo Jara yɛrɛ ka parti politique tɔn ta k'a lajɛ u yɛrɛ nan'u yɛrɛ sɔrɔ kalafili kɔni kɔfɛ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ kalafili ye jɔyɔrɔ 4nan na. O b'a jira k'a fɔ fanga kɔni bɛ Cheikh Modibo Jara la Mali yɛrɛ politique bunakun kan. N'i ye kulu yɛrɛ ta k'a lajɛ n'a bɛ fɔ a ma ko cadre de concertation nationale nin ye faraɲɔgɔnkan kuluba ye minnu kɔni b'u da don kalafili yɛrɛ dɔgɔdali la walasa a yɛrɛ bɛ se ka kɛ hɛrɛ yɛrɛ ani basigi kɔnɔna na. O parti politique tɔn kɔni bɛ i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na minnu yɛrɛ ka wasaden yɛrɛ bɛ wasabulon yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye assemblée nationale ye ka taa se maire lakaw a bɛ fɔ maa minnu ma ko conseillers municipaux n'o o kɔni maa damadɔ kɔni t'i bolo e yɛrɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ cogo si la nin jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na. Kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛ sen na halisa walasa kalafili minnu kɔni bolodalen don san 2019 a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ hɛrɛ la ni ka a kuncɛ hɛrɛ la cogo min na. Tile 5 grève kɔfɛ madame Jara Araki Tal a ka tabali kan grève wɛrɛ sɛbɛn kɔni bilala yen nɔ tile 10 an kama. O grève in kɔni an b'a yira la k'a fɔ fɛn min ye an ka ministre min n'ale ɲɛsilen don an ka baara kɔɲɛ ani jamana baaradaw bɛɛ lajɛlen ma. Olu ani jɛkulu min n'o ye syndicats kɔni ka jɛkulu ye syndicat minnu ni DAF b'a la DRH b'a la fo ka taa se CPH ani DPN ma. Olu kɔni y'a yira la k'a fɔ k'u bɛna tile 10 an grève kɛ k'a daminɛ février kalo tile 11 na ka taa bila ka taa bila a tile 22 la. N ba Jamila Tarawele sɛgɛsɛgɛli kɛ an ye a ko kan an ka jɛ k'a lamɛn.
halisa furuba cakɛlaw dimi ma da bari baarabila kɔni bolodalen bɛ u bolo u ye gafe kɔni kɛ ni ka taa o di an ka minisiri min ka baara ɲɛsinin bɛ furuba cakɛw ani an ka jamana yɛrɛ ni cakɛbolo tɔw yɛrɛ cɛlaw ma ni a bɛ fɔ a ma ko ministre du travail et de la fonction publique chargé des relations avec des institutions ni o yɛrɛ minisiri ɲɛmaa ye madame Jara Araki Tala u kɔni ye a yira k'a fɔ u b'a fɛ ka baarabila kɔni boloda tɛnɛndon février kalo tile 11 ni ka taa bila jumadon février kalo tile 22 la cakɛla minnu bɛ an ka minisirisow kɔnɔna kɔni na ni o bɛ tali kɛ a gafekow ni a musakakow bɛɛ lajɛlen ma ni a bɛ fɔ o ma ko dafu fo ka taa se an ka minisirisow kɔni baarakɛlaw yɛrɛ olu ka koɲɛw bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ minnu na ni a bɛ fɔ o ma ko direction des ressources humaines fo ka taa se baaraw bɛ boloda cogoya min na ni a bɛ fɔ olu ma ko cellule de planification a ka ja baarakɛminɛw ani nafoloko ni sarakow bɛɛ lajɛlen koɲɛ bɛ cakɛbolo minnu bolo ni a bɛ fɔ o ma ko direction financière et du matériel ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka lafasatɔnw filɛ nin ye k'a fara ɲɔgɔn kan ni k'a ɲini minisiri kɔni fɛ k'a yira k'a fɔ olu b'a fɛ ka baarabila kɔni boloda tɛnɛndon février kalo tile 11 ka kɛɲɛ ni u ka laɲini dɔw ye an ka nin foroba cakɛla ninnu kɔni nin ye a siɲɛ 5 de u ka baarabila boloda hakilina jiginna an ka nin foroba baarakɛla ninnu u delila ka tile 2 baarabila kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u ye tile 3 baarabila kɛ o yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka tile 5 baarabila kɛ o fɛnɛ kɔfɛ ka tile 4 baarabila kɛ nka nin waati in kɔni na a kɔni bolodalen bɛ u fɛ ni ka baarabila wɛrɛ kɔni boloda nka laɲini min bɛ nin lafasatɔn ninnu na o de kɔni ye fɛn min ye an ka jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ baaraw kɔni foroba baaraw kɔni koɲɛw ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye maa minnu bɛ baara kɛ an ka minisiriso kɔni kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye hakɛw la a yirala k'a fɔ lajali dɔ kɔni bɛ kɛ maa dɔw kɔni ye nin cakɛbolo kofɔlenw na nka fɛn min ye lafasatɔnw kɔni olu bɛ k'a laɲini k'a fɔ o lajaliw kɔni ka ta ni ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ fɛn min ye an ka minisiriso ninnu kɔni kɔnɔnaw ye wa u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye an ka minisiri yɛrɛ ni ale ka baara ɲɛsinin bɛ forobaca ani an ka jamana ani cakɛbolo tɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛla koɲɛw ma ko a kɔni kun ye a laɲini ni ka kulu dɔ bila sen kan min bɛna fɔ ka bɛn kɔni sabati fɛn min ye an ka foroba baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu fo ka taa se minisiriso yɛrɛ ka maaw ma waasa fo ka bɛn bɛ se ka kɛ cogoya min na baarabila ko in a ka se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na nka fɛn min ye nin ma kofɔlen ninnu kɔni ka ɲɛfɔli la u y'a yira k'a fɔ o baaraw kɔni kun daminɛna kabini desanburu kalo la san 2018 minisiri kɔni kun ye a yira k'a fɔ o kɔni jɛkulu kɔni u bɛna sigi ka baara kɛ nka halisa an bɛ don min na i komi bi sigi ka fɔ kɔni ma se ka tɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka fɛn min ye nin minisiri kofɔlen ye mun de bɛ ka a bila ka se ka fɛɛrɛw tigɛ fɛn min ye baarakɛlaw kɔni ka lafasa jɛkulu ye ani ka se ka sigi ka kuma waasa fɛn min ye u yɛrɛ ye bɛnkan sɛbɛn min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ kɛ sababu ye ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bila hakɛ kelen na o bɛ se ka waleya cogoya min na foroba cakɛla ninnu kɔni ka laɲini de kɔni ye nin ye wa a kɔni dira an ka minisiri ma u y'a yira k'a fɔ février kalo tile 11 fo ka taa bila a tile 22 la olu kɔni b'a fɛ ka baarabila de kɔni boloda ka dugawu kɛ halisa ala ka hakili ɲuman di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ani jamana ɲɛmaw waasa bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati mali la cogoya min na an ka jɛ ka diɲɛ ani farafinna kunnafoniw an ka olu fana lajɛ kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ kunungo juma n'o bɛnna février kalo tile 8 ma nin kɔni bɛna kɛ don ye min bɛna bila tariki yɛrɛ minɛn kɔnɔ kɔnɔwari jamana kan ka sababu kɛ u ka wasabulon yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Guillaume Soro ale kɔni ye walan sɛmɛ nin bɛna ka a siɲɛ fɔlɔ ye kabiri kɔnɔwari yɛrɛ jamana ye a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta san 1960 ka bɛn ni utu kalo dɔ tile 7 ye ka bɔ o don na ka na bila kunungo juma la février kalo tile 8 kɔnɔwari jamana kɔni kan wasabulon ɲɛmɔgɔ batuma walan sɛmɛ fɔlɔ nka kunungo o kɔni sabatira kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ u ka wasabulon yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Guillaume Kibafori Soro ale kɔni ye walan sɛmɛ ka sababu kɛ kɔnɔwari yɛrɛ masakɛ Alassane Dramane Ouattara ale kɔni tun kɛlen don k'i tintin nin makofɔlen kan n'o ye Guillaume Soro ye k'a ɲini a fɛ a ka walan sɛmɛ wa baaraw fɔra cogo min na o kɛra o kɛcogo la kunungo juma n'o bɛnna février kalo kɔni tile 8 ma Guillaume Soro ale kɔni ye walan sɛmɛ ka yira k'a fɔ kɔnɔwari wasabulon n'a bɛ fɔ o ma ko Assemblée nationale ale kɔni to o ɲɛmaaba ye bilen kunnafoni sɛbɛnw ka taa se kunnafoni carinsow ma bɛɛ lajɛlen kelen don ka dɔ fɔ Guillaume Soro kɔni ka walansɛmɛ in na wasaden dɔ kɔni ɲininkali ni ale yɛrɛ ye Guillaume Soro masuruyanama ye n'a tɔgɔ ye Alpha Yaya Touré ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye bingali ye wa bingali min yɛrɛ kɛra tilekan geregere bɛɛ lajɛlen ɲɛna bari Alassane Dramane Ouattara ale kɔni y'i tinti Guillaume Soro ka walasa a yɛrɛ bɛ se ka walansɛmɛ cogo min na ni dun ye fanga yɛrɛ ta k'a lajɛ fanga sigilen don gwakulu yɛrɛ 3 kan i n'a fɔ an yɛrɛ ka jamana bɛ cogo min na ka taa se kɔnɔwari jamana ni jamana
wɛrɛ ciyaman ma. Fangaw tilatilalen do a bɛ fɔ min ma ko pouvoir exécutif, pouvoir législatif ka taa se pouvoir judiciaire ma. Nin ye fanga yɛrɛ gwakulu 3 ye min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka taa se a ka marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni a bɛ fɔ ma le chef de l'État et son gouvernement. Pouvoir législatif o kɔni bɛ tali kɛ wasadenw de la. Fɛn min ye pouvoir judiciaire ye o bɛ tali kɛ kiiritigɛlaw la. Wa a yiralen do k'a fɔ maa si ka ni tinti maa si ka walasa ka se ka dɔ bɔ a jɔyɔrɔ kɔnɔ na. Kunungo kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ o kɔni kɛra. Député Alpha Yaya Touré ale kɔni ma jɛ ni o waleya ye cogo si la. Muso dɔ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye wasaden kɔnɔwari yɛrɛ wasabulon kɔnɔna na nka Alassane Dramane Ouattara ka kulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko RHDP ale b'i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ. N'a yɛrɛ tɔgɔ ye Belmont Dogo ale kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min kɔni kelen filɛ nin ye walasa Guillaume Soro yɛrɛ ka walan sɛmɛ o kɔni bɛ bɛn togo bɛɛ lajɛlen na. K'a sababu kɛ Guillaume Soro fanga masurunya kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko majorité ko Guillaume Soro yɛrɛ ka se ka don o la nka Guillaume Soro banna ka don o kulu la. Wa ni Guillaume Soro dun to o kulu la diyagoya do Guillaume Soro kɔni ka walan sɛmɛ i n'a fɔ démocratie yɛrɛ togoya bɛ o ɲɛfɔ togo min na. Ni kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni tɛ kan kelen fɔ ni dun ye tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka kulu walima jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka fara ɲɔgɔn ka jama o de ka ca a bɛ ɲini fɛ diyagoya yɛrɛ la i ka walan sɛmɛ. A kumaw kɔni cayalen do kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ fɛn minnu mana bɔ a la don n'a nataw la an bɛn'o da télé ɲɛtaa filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Kamerunkaw ka kunnafoniw na États-Unis-kaw kun bɛ dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin Kamerun finitigilakaw ma u y'o dɛmɛw bɛɛ lajɛlen jɔ k'o sababuya kɛ jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Kamerunkaw fɛ yen nɔ dan bɛ ka kari adamadenya hakɛ dɔw la o de y'a to Washington-kaw kun bɛ dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma yaasa ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw la ni kɛlɛkɛminɛw b'o la o n'a a ɲɔgɔn na u y'o olu jɔ ni o yɛrɛ kasabiw kun bɛ t'u jɔ ko fo euro wari miliyɔn 17 bɔ ɲɔgɔn ko u tun bɛ o dɛmɛ de kɛ ka ɲɛsin u ma o dɛmɛ dɔw tun bɛ tali kɛ mun kan u Kamerun finitigilakaw tun bɛ yala k'u ka sufɛ baaraw n'u ka tilefɛ baaraw kɛ ni fɛn mun ye ne a bɛ fɔ o yɛrɛ ma ko patrouille o dɔ bɛ tali kɛ pankuru min ni o ye ko C130 ye o ye pankuru min ni a minɛ ni lamɛrikɛnw kɔni tun bɛ o minɛn ta k'a di Kamerunkaw ma u ko o jɔra fo ka taa a se navire ma ni o ye jikan bolikan fɛn dɔw ye n'u tun bɛ o kɛ ka baara kɛ o bɛɛ kɔni jɔra ni a bɛ fɔ o ma ko Defender fo ka taa a se mobili minnu ma u b'a fɔ n'u ma ko voiture blindée ni o dɔw ye ko système radar ye ninnu bɛɛ lajɛlen jɔra ka ɲɛsin Kamerunkaw ma fo ka taa a se hélicoptère ma o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ u tun b'u dɛmɛ finitigilakaw ka dɛmɛ min kɛ n'u u b'a fɔ o ma ko ka formation k'u kunna yaasa ka se k'u dege pankuru min ni a bɛ fɔ o ma ko hélicoptère ninnu bɛɛ lajɛlen jɔra k'o sababu kɛ ko dankari kɛra Kamerunkaw fɛ yen nɔ adamadenya hakɛ dɔw la n'u u b'a la ka jateminɛw kɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko nin n'a ta bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko dɛmɛ bɛ ka kɛ Kamerunkaw ye ka ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma nka minnu bɛ tali kɛ ninnu na ko hali o dɛmɛw yɛrɛ don n'a nataw la ni jateminɛw ye o yira ko u na olu fɛnɛ jɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafoni ye kunnafoni min ni o sɔrɔla finitigilaka ɲɛmɔgɔ dɔw da kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko lamɛrikɛnw kɔni ye jateminɛ de kɛ Kamerun yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi u bɛ ka fɛɛrɛ min kɛ yaasa ka lakana sabati u ka dugu kɔnɔna la ko n'i y'o lakanaw yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye a tacogo man ɲi ko o de y'a kɛ u bɛ nin dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin u ma u kɛn bɛ ka dansigi a ko la fɔlɔ u y'a yira k'a fɔ k'olu ka dansigi na ko o kɔni bɛ kɛ Kamerunkaw yɛrɛ ka nafa de kosɔn an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni bɛ tali kɛ Washington-kaw la olu kɔni ye duwawu caman kɛ olu bɛ wulikajɔw la yaasa fɛn min ye banbaji wale minnu ni o bɛ ka kɛ ninnu duguko fɔlen na waasa dan bɛ se ka sigi o la cogoya min na o de kosɔn u ye wele bila jɛkulu caman ma alamisa tɛmɛlen na ni olu ye o bɛ taa se ONG 15 bɔɲɔgɔnko la o bɛ se jɛkulu 15 bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu ye ONG ye olu kɔni ye laɲini kɛ o ni maaw fɛ ni o ye diɲɛ seleke naani tɔnbaw ye u ka se ka wulikajɔ kɛ ka don Kamerun dugu kɔnɔ dan bɛ ka kari adamadenya hakɛ minnu na yaasa olu bɛ se ka dabila cogoya min na Centrafrique kunnafoniw na Centrafrique gouvernement ale ni banbaci jɛkulu minnu ni olu kun bɛ ka bɛnkan kumaw kɛ a yɛrɛla k'a fɔ k'u sera ka ɲɛ kelen sɔrɔ u ka bɛnkan kumaw la ni u bɛnna o kow bɛɛ lajɛlen kan février kalo tile 6 san 2019 in na bangikaw fɛ yen nɔ u ka bɛnkanw a yɛrɛla k'a fɔ ko o bɛ taa se fo sɛbɛn 43 bɔɲɔgɔnko la minnu ni u kan o kumakanw lawaleya ni kuma ninnu kɔnɔna la bɛnkan kumaw b'a kɔnɔ ani kelenya fo ka taa a se ko tɔɲɔgɔntalaw la jateminɛw ye a yira
k'a fɔ banbanci jɛkulu 14 ko n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ Centrafrique yɛrɛ fanba bɛɛ lajɛlen b'u bolo kɛmɛ sarala sara 80 bɔɲɔgɔn ko u ka mara bɛ o de kɔnɔna la n'u kɛn bɛ ka ni o yɛrɛ bɛ tali kɛ Cameroun yɛrɛ nafasɔrɔ sira camanbaden na an bɛ don min na i n'a fɔ bi u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna u sen don gouvernement ka baaraw la ni o ni fɛnɛ ka mun ye muguw ye ka se k'olu bila ni o ye processus DDR ni o ye désarmement ale ni réinsertion ye u kɔni ye a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna u sen don gouvernement ka baaraw la o bɛnkan tuma de tun bɛ u ni u ka jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛnkan kelen sera ka sɔrɔ o la sariya sun 21 dɔ ye a yira k'a fɔ ko Cameroun jamana ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ ko min kɔni bɛ tali kɛ ni bɛnkan ninnu na ko bɛn kɛra a ko kan an bɛ don min i n'a fɔ bi u ka jamana yɛrɛ marabolo ko ni o y'u ka gouvernement kɔnɔ ko ye a yirala k'a fɔ ko banbanci jɛkulu maa 6 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni sen taara ka don u ka jamana ka baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ faso ka baarada ma ko Oze Forêt fo ka taa a se énergie ma ni o ye courant baaradaw ye ko u kɔni ye maa dɔw don o baara kɔnɔna la minnu bɛ banbanci jɛkulu ninnu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a kɔni yirala k'a fɔ ko banbanciw kɔni bɛ ka don u ka gouvernement na dɔɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye a faamu k'a fɔ ko ka banbanci ninnu olu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'o y'a sɔrɔ u ka jamana fanba bɛɛ b'u bolo ko o de kɔni ye fɛn min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye yaasa bɛn ani kɛlɛya ni koto ɲɔgɔn tala yɛrɛ bɛ se ka sabati u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na ni bɛnkan min bolo bilalen filɛ a sɛbɛn na a yɛrɛla k'a fɔ ko nin de tun bɛna kɛ a bɛnkan sɛbɛn 8 ye kabi san 2012 wagati n'u u kun ma se ka bɛnkan jɔnjɔn sɔrɔ bɛnkan 7 minnu tɛmɛna u kun ma se ka bɛn olu kow la cogoya si la fo ni min ye a 8 ye o de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka bɛnkan kelen sɔrɔ ni banbanciw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko faso yɛrɛ ko olu sen don u ka baara dɔw la Centrafricaw fɛ yen nɔ. Farafina jamanaw ka bɛnɲɔgɔnya tɔnba min bɛ ni a bɛ wele ko Union Africaine ni olu yɛrɛ kan ka sigi k'a fɔ kɛ bi sibiridonya in na Addis Abeba u ka wulikajɔw kɔni fanba bɛna kɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Libi jamana ma nin kɔni ye a siɲɛ 32 ye fɛn min ye farafina jamana ɲɛmaw u bɛ sigi ka kuma ka kɛ ni farafina ɲɛta ye nka ni sigi in kɔni na Libi jamana u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa dɛmɛ bɛ se ka don o ma cogoya min na bɛn ani basigi bɛ se ka sabati Libi jamana la cogoya min na hakaja ɲɛta yɛrɛ u bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye Libi jamana na cogoya min na fɛn min ye farafina jamanaw ka bɛn ɲɔgɔn ka tɔnba min ye u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi farafina bɛn ani a ɲɛta k'o tɛna to diɲɛ seleke naani ka jɛkuluba walima tubabu jamanaw bolo u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye farafin jamanaw ye olu yɛrɛ de kan ka jɔ u jɛyɔrɔ la waasa ka se ka farafin jamanaw kɔni kungow ɲɛnabɔ fɛn min ye nin jɛkuluba in ye ni a bɛ wele ko Union Africaine maa min kɔni ka baaraw bɛnnen bɛ bɛn ani basigi kɔni kɔɲɔw ma ni ale yɛrɛ ye Algérie jamana den ye ni a tɔgɔ ye Ismaël Chergui a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi diɲɛ seleke naani ka lasigiden min bɛ Libi jamana la ni ale yɛrɛ ye Libanɛ ye ni a tɔgɔ ye Ghassan Salame ko a ka kan ani farafinw ka jɛ ka kuma ni ka waleya caman kɛ ɲɔgɔn fɛ waasa fɛn min ye basigi ni bɛn u bɛ se ka sabati Libi jamana kɔnɔ cogoya min na nka an b'a jigiya k'a fɔ fɛn min ye bisigi min kɔni bɛna kɛ Addis Abeba ni diɲɛ seleke naani ka boloduɲama jɛkuluba min ni a bɛ fɔ a ma ko ONU o secrétaire général ni o yɛrɛ ye Antonio Guterres ale ni farafin jamanaw ka bɛnɲɔgɔn ka tɔnba ɲɛma yɛrɛ ni o ye Musa Faki Mahamat ni ale ye Chad jamanaden ye olu kɔni kan ka sigi ka fɔ kɛ maa kɔni bɛ a jigiya ka fɔ ni maa kofɔlen fila ka ɲɔgɔn ye kɔni na sigi fanba ani kuma fanba kɔni bɛna boli fɛn min ye bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi jamana la an bɛ don min na i komi bi maa kan ka fɛn min kɔni faamu ni o ye an bɛɛ lajɛlen ka wasoko ye o de ye k'a fɔ farafina jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye a yira an bɛ don min na i komi bi k'u tɛna jɛ n'a ye cogoya si la fɛn min ye farafina bɛn ani a basigi kuma ye ko a ka fɔ maa wɛrɛ fɛ koyi o de hukumu kɔnɔna la u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa ka se ka musaka kɔni bila sen kan ka kɛɲɛ ni bɛn ani basigi yɛrɛ sabatili ye farafin jamana la wa an bɛ don min na i komi bi fɛn min ye dolari wari miliyɔn 90 bɛɛ lajɛlen ye o de bɛ ɲini ka fara ɲɔgɔn kan farafina jamana ɲɛmaaw bolo waasa fɛn min ye farafina yɛrɛ a bɛn ani a basigi an yɛrɛ bɛ se ka a ko ɲɛnabɔ cogoya min na. an bɛ foli bila ka taa aw ma aw minnu ni aw ye tele ɲɛta de suganti ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye n b'a yira waati bɛɛ lajɛlen an tɛ sɛgɛn k'a yira danaya de bɛ a kɛ o kuma an bɛ dugawu don de kɛ sa ala ka danaya to kunnafoni ɲuman kunnafoni telima kunnafoni a waati la ka a lase aw bɛɛ lajɛlen ma radio tele ɲɛta ale ka baara y'o de ye o kuma an bɛ aw fo a k'an bɛn ni masa in sɔnna ma waati wɛrɛ